kaluma doye video do cimma ya geleyanka konka lamede subuha munumba kono video wore te fana nyal tuma mi nyaaye dron ko ni nyi kamiti nunu de kuma kera nunka jamana kuna kacha mogote nunu jatere tuguni nembe min fo sanin kado aka kuma wulaye munu fo ube subuha bila mogo duskun kono mogo kanu lame ciden ko man shamia bidajali falyanha anhu akoni mogo min ni dajali ka kibariya me akoy mabwa made kana gira la koy akon mogo do be dajali ma adale mba yerela ko alay haklima de dajali te se ka le tromper min ne anana dajali ma nani dajali kumana abel labaka to wako donc la ñogonaw de fule ni ñe o de ya to anka salafu salihun bidia mugo nu temena la hari nabe wajulu ke ubu ukabolon kono de soru tilo kono puru kanu ka kuma me ko pasi ko ka kuma fitina de bunu sirina bidia mugo do nana ko alebe qur'ana kalaka atumbe qur'anen kala puru ka ke sahiru de aka bidia dola ko abafe ka aya do kara ibun sirina ka akoy te qur'ana kalande ka ikana qur'ana kalinka kalande on ko ma sheru qur'ana abila ka qur'ana ay akwate ate qur'ana kalinka abisi ka qur'ana in kalan chogola ka subuha bilin duskun kono bonka so kono be bo ki toy kana qur'ana kalinka ko chema bo che ko ne ka so kono akana bo ka so kono ka toy bolo bida mo mbora atara aba ayuba shuktiyan do nana ma bidiya mugo ako aba ayuba man bafen ni ka kuma nisfu wa kalima bafen ki kuma nyogonya kalima kele aba ayuba ya ka bolon ko ni ka ko wala nisfu kalima ako ini nete hari kalima tilanje fo donc aya yire kolosuma ka mabbu ma de pew akanu lamede na yoro ya mabbu ma ka boligne de man samia bidajali falyana anhu ni dajali mi mabbu ma de kana daire la de ko te sika ne trompe na hakli kanyi ay kanu lamede pew subu hatigi wude do parce que fana ya dabo de kamaw ki la sikadro ka subabili duskunkuno ki ka silamia tiñay bolo adabo de kamaw bolo ninde bila sira di foloy aya mabbu ka kasitunu ka wojoma et puis aw kanu ci ñogoma naw ye ciñali kelaw aw yere ye ciñali kelaw ka biro ci ñogoma ayu deme ka partager ay yere yu deme o ka kuma un charilida na yu ka kuma un yoro mi dora ya ye fase akanu ci mo vraiment donc nambora yoro la aye salli wole de lagoshi ko mo chaman seralema ko salli wole be ulu toro ko no madda ga bo ulu ka salli wole be ulu toro agonne salli wole yereme ko salli wole ni donkili be kelenya ko ima laje ko mo te salli wole ni kan ni mo min ka ni kan kadide be salli wole ko min kam mandi ko te ke salli wole la yazu billah ambe ni roni jabi o madda mina ela imi sigira ka salli wele lagosi ni madda mina ila iyata ikramugo yahudaw de la iyata ikramugo nasaraw de la iyata ikramugo makka mushriku de la alako wayjana daytum ila salati taqaduha hudwan wa layba jalika bi annahum qaumun la yaqilun ude tun ko mugo ka do fuide te fojia kono mimma fogni dina makateme ate alako qur'ana kuna kunna ye wolili ke kata salli manna ye salli wele yahudiyon nasaraw mushrikun ubaka salli wele minaka ke tilon ko fende donkili de ale ma fu donkili de do makka mushriku de yen fanya asagira ka karamo no de yahudiyo de yen fa non alenya asagira ka karamo no de nasaraw de nin fo alenya sagira ka karmo kan no de la nimbe qur'ana aya de la
na yi wani ke kata ka sallima uba ka salli wani mina ka ke tilin ko finni donkili de min mun yi o sababu uma mogo de do hakkili de tula min fana sigira kanin kuma ko hakkili de talaw ale yere ba yere jate hakkili ma de mogo munun be tafe wulu ba jate hakkili ma de mi ala ko hakkili tala ala ko hakkili te mogo minna an be sege filela fato masam min yi dawde ko hakkilite ela ni ñe foloy a fulana ko ewa maliyum ni salli wole ko malu ñetto ko yetore toñali yere de ke ko chrétien be yahude be nta sila kafir kunkele be aw be salli wole wulu ba me abu toro be min suba min jabi atigi kado ko kafirun yahudani nasaran boli batolaw kafir kunkele nta sila ulu de tora be silamun ka uka jamanawla parce que munna silamiya sariya tauba kono ni fanga be silamawla ala ko an ka kafiri be kelede imma anado silamiya la imma anato an ka marala nan ni songo dama kafiru sigilen be silama jamanawla take kan ni songo dama ulu de yang tonyo ulu de ka tonyo ba anka ni silamiya sariya be si ni fanga be silamawla ala ko an ku jahid an ku fagade an ka fokko fula de bilu koro aha bamuru bambolo si sa do silamiya la ikake silamai a nuko iteke silamai samosa ni songo be kay banka jamana de banka du ko de kay ka an sarala yahudani nan sarani majosiya sosolite ulu kan ni songo kola me kafiru to min te yahudani nasarai ni songo be minana uba te minana don ko ye nyon soso de la do ko kafiru to mo banna kado silamela ni songo be binana mbu to ko kafira me ni songo mirila fo arabu ka bore batolo ko parce que ci de nyangulo faga me cheikh salih fawzani to mama le nyin karanne na ko kafiri be ako kafiri be adagaran ni songo kamina bela o de kuma salene donc ni nga famu aw mu tonyo bulu de ka tonyo banka ayen ni famu et puis an bonya de bu bolo silamela silama janam lawo ci den kon kanu damina ni hari fole de nanu benna mo ye kafira yahudani nasara kafir kun kele ci den ko silama ni na benna kana hari fole de bilaka et puis ni abe kare kono na buzera ambutasi nana ni fanga ba aw silama wala ni fanga tumbe silano do ko loka ambe kafir be pousse ku bila sira kerpe utate silama de tay du ko loy suburnya kelete kafir boro du ko loy o de lay munye ala ko wala gari katabuna fi jabur min ba'di dhikri anna li arda yarisha ibadiya salihun ala ko alayya sabe kitabu jiginuna akelen ko fe kasabe wala gadi katabuna fi jabur min ba'di dhikri ko alayya sabe kitabu jiginuna akelen ko be kasabe lahul mahfuzula kudugo kono ala ba cinye de ala ka jonyumonde dugo kolo ala ka jonyumonde tay salamo de tay kafir tate dugo kolo aya fulanna qala musa liqaumi asta'inu billahi wasbiru inna li arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin aya fulana qur'ana kono ala ko musa ko aka mugoma akon kan mugon ayedde men nyini ala fe aka sabari aka do dugu kolo ala de tay ala be dugu kolo ciye di aka joma mugola aka jona munu ni ala jiya aka do ko laban ko nyuma be di ala nya sere ba de ma silama ani kafiri be kelela fokata jiya wuli de mel laban ko nyuma te soro kafiri bolo abada ko laban ko nyuma be ala nya sere ba de bolo aya fulana fule ni nyaayira ko dugu kolo ala ka jonyuma de tay kafiri tate de ni sebe silamaw ye ayedo silamiya la nama sokado silamiya la aunde taye dugu kolo aunde taye jamana aunde taye dugu ye ayen ni songodi olo bake ka balo anka jamana wala anka dugu kolo ka silamaw ka dugu kolo ka uman ni songo dama jonye jon tono
kafiru be ka tonyo be silamaw kan u ka dugukolo tɛ awa asagira k'a fɔ ko alimami k'u bɛ taa etasi kɔnɔ kilimu b'u gosi ni salli fana wulila dɔrɔn salli wulila fana Allahu akbaru ina wuli ina salli kilimu b'u n'u ka musow awa kaye alimamiw bɛ etasi minnu kɔnɔ o de hasida b'i la alimami min kɔni bɛ etasi min kɔnɔ na ale ye mumina siranna ala ɲɛ etasi ala de y'a d'a ma hara korosiri ta ka lagara mais e kafiri har yi sigilen doloki min tun bɛ kan na yomari kama don ala b'i lajabana ye doloki min tun bɛ kan na n'i bɛ kuma dɛ yomari kama don lajaba bɛ da i ka jahannaba parce que i y'a utilisé i ta tɛ kafiri ni dugu jɛra a bɛ lɔgɔma min jigin a kɔnɔ a bɛ ji min jigin a kɔnɔ a bɛ ɲininkali na bɛɛ ka lajaba ba ka lagara de o de la ye mun ye قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة أقول جنب شك ألك مسيري حراميا ألا يمسيري أني فين دغمر فين يوم منون بو أني غرجع يوم منون ألا يوبد بقولك هذا مدوني جنب شك ولو حراميا قل ما مرافوه هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا ياي مسيري بجيان كنو نيما بجيان كنو فينيوما بجيان كنو مؤمنو دي تارو كافرو أتم ملويا دي درا فرلا أنكا أولا قل هي للذين آمنوا مسيري بجيان كنو نيما بجيان كنو مؤمنو دي تارو e kafiriya itilige de ibe do da so min kono hari ni bugu de do itate maloya do tila imanka da kono itate mumini de taro ala ya da mumini de tado jiya kono ya kafiru farlanka ala me ala ko togodi lagara khalisata yawmal qiyamah ako hari na ya soro jiya nema be jiya muminu de tado kafiru faraluka wala kasoro tate jiya kono me lagara koni muminu nema imbe kala silembe muminu de kafiri teseka faruka nema ina lagara koni abe mumini doronde bolari janna ulu beta jahannama de ni nye munyira silamu be masiri ne etasi munun kono o kakanaye ulu de tado me e paralla silamu kaka fini munun do ibe jimi mi ibe dumuni mi ibe ewa etasi min kono ibe buguso min kono ibe so min kono ite same de ite maloya do sino itate wali tade do ibake ka itilije silamaw de tado aya wore kuna la ko cogodi ka yiranna mafo kafiri be logoma do jiyan kono droke ba kana be soso kono junubu do ha laysa alal ladina amanu wa amilu salihat junahu fima tayyim waya alaqu aqul laysa alal ladina amanu wa amilu salihat atem mugoka mogo munu liman yara uye bara nyuma ke junahu fima taimu ubi dumuni dunya kono junubu tola aya kam mafhumu mogo mi make mu'mini imake bara nyuma ke lay ebe dumuni min du junubu bi be junubu tila junubu bila e kafiri be dumuni du a junubu de bika ite sirala nyede ni be alaka nema etilije ewa ambe min ko ko sigi nyogon toyo min ye salli wele te sigi ɲɔgɔn tɔn ye salli wele ye ala de ka hakɛ ni e ko sigi ɲɔgɔn ka hakɛ jɔn ye sigi ɲɔgɔn ka hakɛ yira mɔgɔw la ala o ka hakɛ bɛ bɛɛ ka hakɛ sanfɛ salli wele min sha'airul islam silamiya ka fɛn bangalen dɔ de ye salli wele sigi ɲɔgɔn hakɛ ko t'o la dɛ sigi ɲɔgɔn ko salli wele de man di e ye a man ka e ka ɲɛnamaya dugukolo ka yɛrɛ i kan ka sa de e kan ka sa de o ala min yidda i b'a ka dugukolo kan ale ka tɔgɔ fɔli ni e ko o y'i tɔɔrɔ e kan ka ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ mais anw t'a dɔn an ka jamana hakili sugu min b'o la lume an kɔrɔ yan faama min tun bɛ cɛkɔrɔba min tun bɛ na a sara kafiri de don a ka siyɔrɔ misiri mikoro tilelen bɛ a ka siyɔrɔ de la u b'a fɔ
akam ministry do tara silamaw fe o ka kam micro min fulen ni anye silembe fama ka siyoroma aya yele maka boy salli wole kambe ta ka sokono o yem micro yele maka boy mi ale kanya maru kante su damado ama salli wole kamme ayeci bila silamaw ma akwa kam micro mumbala ni su damado neta kamme de a ciyana de wa ube mundo ko ay ika mugo do de ko atilelem de ka sola ko anka boy ako jo ubo faya akwa ita kam micro granola me harana ka kafria yesilamiya min bonya ka jamana kono asigile uya bije katire ala nega uyaje uye abiyon bina ya borala ana ka kafria ala mallan kolonto asara kafira ka tuma minyen nin fo dondo la doye ojo chima konkoya akolo fana ka preza anyona kera olu ko ni kam mikro yala chinya na ubu ko ka jigide mu hakilin ni na ojo ina wala ako fana ko ni kam mikro de preza ma kamme su damado yu wele ako silamon akam mikro chinya na de ba ube mundo silamo ya jabi minna nyina na oyoro koniko me fama ye mufo ako ayta kam mikro ayata bila ya ka salli wele an fana hakili be sigide mene nanya ka salli wele kamme parce que am bado hakili sigibe dugu kono parce que ni ko akam misri do de ko atigi ye wojo bila nan de la ka foyaw akam ministry do ko ka boy akwai kan mikro sagano la ko na cinyana de mbe wori dama ba dila ko ay do de kon ka boy akwai ta boy ni yayi an hakili be sigi nanye salli wole kamme dugu kono de an ba do basigi be dugu kono parce que ni basigi te dugu kono salli wole kanteme mu hadama de sugu ya wuya abad dambe kata silama to de aw ye mu hadama de sugu ye akwai ta asaganola ci dan yire kele wakati na be jahadula na tara dugu dola abeshi dugu dafe ka fajiri makono ube abeshi dugu dafe safo wakati ni fajiri wakati sallima wole dugu kono sogoma jonna be sole ka dawko ka kele ka fa ba fu nunu kafiru de jahadu wakati ni ci den ne kele bolo wulila dugu do be ta si dugu dafe numa salli wala kamme dugum min nasuma jonna durbe sole ka do ka kawfa ubaw kele ubaw jad ubaw fa ye kafiru de ça fait comme numbe aka karamugo feye aw yu ka wulude uye sogo file aw koro kawslasu kanaw bila silama ulaya aw ka karamugo te salli wala kamme utafe uka jamana wula aw bena ko silama jamana ukafe aw tate kafiriya de hari aw kera setane de ko setane na ye salli wala kamme abe boli kata de fo abe finye bila aw kera setane de sawo kafiriya te aw ye setane de mo te salli wala kamme ye setane de ite salli wala kampe ye setane de ni setane salli wala la dore salli wala kamme ci de on ka be boli kata de ka boli kata fo abe finye bila yire no fe kata fo wakati me te salli wala kamme yoromi commissaire do aka biro la o kera nyire nyana da nyire tilo de ya ma tigitala ko do nana alema o ya tri atigi be commissaire la commissaire fatura si salaka hinana ko do nana alema ka tinyala ko e wanne ka du abe misiri kerefe mikro kambe ntoro bo niyen deme bo mikro kai ibese ka mikro njigi chogomi grama mikro kambe toro commissaire ko ale ko ama mikro kambe toro ko ko ako nebe misiri kerefe la yere de nyini ko ale ko de jabi ne mako be dola membe misiri kerefe sisa ne ka do be yoro dola o te misiri kerefe mbeta o yirila e bota e ka do ne mako bala ne ba fin ka gere misiri la ako pri ka bo ale fo de pe ado ako fo kata do ma be kuma fo anya amaye silama ete salli wala kam fe ko sigi ñon ko salli wala kanyu toro
salli wala kanye siginyo min toro e man ka ke silama ka siginyo yerewe e setane de e man ka ke mo ka siginyo yerewe e setane de donc ambe min fo nunun ka fam silama o te kafiru tonyo na de kafiru de be silama tonyo la siginyo hakke be me wulu ba dama alaka hakke utede alaka hakke de be hakke be sanfi ibe ka siginyo ga se sigiro munu ba dama de alaka hakke mandama wakati sera سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك nkaluma doye video do chima ya gele yanka konka lamede subuha munumba kuno video wore tefana nyal tuma me nyaaye dronko ni nye kamiti nonunde kuma kera nonka jamana kuna kacha mugote nonun jatere tukuni nembe min fo sanin kado aka kuma wulaye munun fo ube sobo habila mogo duskun kono mogo kanu lame ciden ko man shamia bidajali falyanha anhu akoni mogo min ni dajali ka kibariya me akoy mabwa made kana gira la koy akom mogo do be dajali ma adale mba yerela ko alay haklima de dajjali tese ka le tromper mais ne anana dajjali manani dajjali kumana abe labaka tuwako donc ula nyogona de fule ninye o de ya to anka salafu salihun bidia mugo mu temena la hari nabe wajulu ke ubu ukabolon kono de soru tiro kono pour kanu ka kuma me ko parce que ka kuma fitina de bun sirina bida modo nana ko alebe qur'ana kalaka atumbe qur'anen kala pour ka ke sahiru de aka bidia dola ko aba fe ka aya dokara ibun sirina ka akoy te qur'ana kala ne ka ikana qur'ana kalinka e kalande on ko ma sheru qur'ana abila ka qur'ana ay akote ate qur'ana kalinka abisi ka qur'anen kala kala chogola ka subuha bilin duskun ko bonka sokono be bo ki toy kana qur'ana kalinga uko chema bo che ko ne ka sokono akana bo ka sokono ka toy bolo bida mo mbora atara aba yuwa suqtiyan do nana ma bidia mo ako aba yuba man bafen ni ka kuma nisfu wa kalima bafen ki kuma nyogonya kalima kele aba yuba ya ka bolon ko ni ka ko wala nisfu kalima ako ini nete hari kalima tilanje fo donc aya yire kolosuma ka mabbu ma de pew akanu lamede na yoro yora ya mabbu ma ka bolinye de man samia bidajjali falyana anhu ni dajjali mi mabbu ma de kana da yire la de ko te suka ne tromper na hakli kany ay kanu lamede pew subu hatigi wudero parce que fana ya dabo de kamaw ki la si kadro ka suba bili duskunkuno ki ka silamia tiñay bolo adabo de kamaw bolo ninde bila sira di foloy aya mabbu ka kasitunu ka wojoma et puis aw kanu ci ñogoma na